Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw bi ye juillet kalo tile 14 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka finitigilakaw ka ɲɛma ni o ye État Major Général des Armées ale ye bataki kɛ bi juillet kalo tile 14 bataki min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye an ka finitigilakaw kɔni ye wulikajɔba dɔ kɛ fɛn min ye Kayi ale marabolo kɔnɔna na wulikajɔ min kɛra fɛn min ye forêt Garikali ale kɔnɔna na Garikali ale ni Awuru cɛ kilo 25 o bɔɲɔngo Kayi région ale kɔnɔna na ni wulikajɔ in kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye Bamaci wale tigilamaw ka kɛlɛ dagayɔrɔ dɔ ni o y'u ka camp d'entraînement ye an ka finitigilakaw kɔni y'o filenkolon ci ni k'o dakolon ci an bɛ wagati min na i ko sisan o kɔfɛ an ka finitigilakaw ka État Major Général des Armées sibiri tɛmɛnen ni o bɛnna juillet kalo tile 13 ma ka se carrément ni o bɛnna juillet kalo tile 13 ma an ka finitigilakaw fana ye wulikajɔ dɔ kɛ fɛn min ye Nara ale région kɔnɔna na wulikajɔ min kɛra sababu ye o ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilama caman ani ka tɛgɛ da u ka bolofɛnminɛ caman ka Nara région ale kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Bamaci wale tigilama 3 o bɔnna u ni la ni wulikajɔ in senfɛ hali bi an b'a fɔ Ala ka sebaya di an ka finitigilakaw ma. Halisa an bɛ to an ka finitigilakaw olu ka kibaruya olu kɔnɔna na ka sanga ni bi juillet kalo tile 14 ye finitigilakaw ka ɲɛma ni o ye État Major Général des Armées ale ye bataki teliman bɔ ka yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i ko sisan Kidali ale ni ANEFINSI furancɛla an ka finitigilakaw kɔni ni fɛn min ye groupe rebelle ni o ye FLA olu kɔni karen bɛ ɲɔgɔn na an bɛ wagati min na i ko sisan a ko ni mun bɔra la u na segin ni ka kunnafoniya di kɛ maaw olu ma Ala ka sebaya di an ka finitigilakaw ma halisa an ka jamana basigili la. Ni wagati in na an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Camerounikaw olu fɛ yen nɔ Cameroun jamana ɲɛma ni o ye Paul Biya ale kɔni ye kunnafoniya di kɛ kununko juillet kalo tile 13 kunnafoniya min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ a bɛ n'i kanbɔ kokura fɛn min ye Cameroun jamana ka jamana ɲɛmaya kalata mun ni o dɔgɔdalen don ale kɔni y'i kanbɔ kokura fɛn min ye Cameroun jamana ɲɛmaya kalata o nɔfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan ye Paul Biya yɛrɛ san 92 o bɔɲɔnko de ye ɲinan bɛ kɛ san 43 o bɔɲɔnko a bɛ Cameroun jamana ale kunna nin bɛ kɛ ka jamana ɲɛmaya kalata ɲini o siɲɛ 8nan ni o ye 8e mandat ye Cameroun jamana ale kɔnɔna na. An bɛ taa Nigérakaw olu fɛ yen nɔ Nigéria jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Muhammadu Buhari ye Ala ye ale ka kalifa minɛ a la kununko ni o bɛnna juillet kalo tile 13 ma san 2025 ka si to san 82 o bɔɲɔnko la a kɛra Lɔndurukaw olu fɛ yen nɔ. Ni wagati in na an bɛ taa Mauritanie jamana ale kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen Amerikanw ka jamana ɲɛma ni o ye Donald Trump ye ale kɔni tun ye wele bila farafinna jamana ɲɛma 5 o bɔɲɔnko ma walasa jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bolo ni ɲɔgɔnmaya o bɛ se ka sabati Ameriki jamana ni jamana kofɔta ninnu cɛ cogoya min na fɛn min ye Mauritanie jamana ɲɛma Mohamed Ould El Ghazouani ale tun bɛ maa 5 kofɔta ninnu na wagati min na kuma bɛ di Mauritanie jamana ɲɛma ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale ye Mauritanie jamana ɲɛma ye wa Mauritanie ye dugudennin de ye o kɔfɛ a ye kuma caman fɔ kuma minnu bɛ kɛ sababu ye ni ka kumasulu se Mauritanie jamana ma fo ka taa se farafinna jamana ma o de ye hukumu kɔnɔna na kununko juillet kalo tile 13 Mauritanie faaba ale kɔnɔna na ni o ye Nouakchott ye jamanadenw olu bɔra ni k'u ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛma a ye kuma min fɔ fɛn min ye Donald Trump ale ɲɛkɔrɔ u ma jɛn ni a ye wa a ma bɛn o ma o kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Mauritanie jamana ɲɛma a ka fanga bila ka d'a kan a taara fɛn min ye Mauritanie kumasulu diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen o ɲɛkɔrɔ. Ayiwa Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da u tulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.